ni nyang ma Reflet TV la je bagaw o bisimila ko émission kura kene ka min to koy Koroleu ye émission ye mi me kuma anga tabiya korow kan ani anga maba korow ani fana anga jamu kan bi amena kuma Chérifu kan mi soro lo kono anga je anga lay ñogon fe ya baba ni kalaburi kuyate ame ala tanu ka ala barikada ka segin ka ala wale ɲuman dɔn ala jumɛn ko don min ye sankolo ani dugumakolo da ala jumɛn ko don min ye diɲɛ da ka lahara da ala jumɛn ko don min y'a yɛrɛ tanu tɔgɔ 99 na ali kuranɛli kɛrɛmu kɔnɔ ni ye ala fo ka ala barikada ka segin ka ala wale ɲuman dɔn an bɛ barika da kira fɔlɔ ani kira laban ye Aminata den ani Abdulayi den ani Amizatu den ani Mutɔlibi mɔden kira jumɛn ko don ala ko cɛ min ma ko n'o kun tɛ k'ale tɛ sankolo da wa a tɛ dugumakolo da ko ni danfɛn min sɔnna ale ye k'i kunna ka di diɲɛ na ko nka n'i banna ale la k'i kunna ka ko fɔ alikiyama ala k'an na an kanubagaw nafa n'a barika ye fi duniya wala akira. Ni ye duuru di kalandenw ma ka wɔɔrɔ di karamɔgɔ ma yababa na yababa.